Iye kuma minnu fɔ n b'a fɛ k'u kuma barikama fo n ko n bɛ segukaw fo ɲɛmɔgɔw bɛɛ i gouverneur i autorité élu dugutigiw alimamiw ɲamakalaw ka bɛɛ fo président de la transition tɔgɔ ne kun b'a fɛ ka tile 3 de kɛ aw nɔfɛ yan mais aw b'a dɔn an bɛ kɛlɛ de la bi o la welewelekan bila welewelekan sera n ma ko président mago bɛ n na donc n ko yanni n ka taa n bɛna adressé k'aw fo ka waleɲuman dɔn ka barika da aw bɛ min kɛ bi a bɛ maliyɛnw bɛɛ waso maliyɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ la n'a y'aw ye bi n'an ka artiste ye an ka minnu bɛ masque minnu ye masque minnu ye sisan an ka dɔnkɛlaw maliyɛnw bɛ waso maliyɛnw bɛɛ bɛ nisɔndiya parce que u b'a yira k'a fɔ ko minnu b'a fɛ ka maliyɛnw lasira ka embargo ta k'an lasira k'an lamalo u tɛna sira sɔrɔ ala barika la maa si tɛ se k'an ka danbe n'an faso hɔrɔnya gosi a la ka afirikɛn bɛɛ fo afirikɛnw minnu nana u bɛ bɔ afiriki jamana 31 ka européenw fo minnu nana fara an kan k'a yira diɲɛ bɛɛ la ko maliyɛnw u ka danbe n'u hɔrɔnya u t'a falen foyi la n ko minnu ye embargo ta mali kan u ye sariya bɛɛ sɔsɔ u ye CEDEAO sariya sɔsɔ u ye UEMOA sariya sɔsɔ u ye Nations Unies sariya sɔsɔ u ye sariya bɛɛ sɔsɔ parce que olu ɲɛna mali binna sisan bɛɛ bɛ tagama mali kan comme n bɛ to k'a fɔ hali basaw bɛ tulonkɛ mali la bi président de la transition ko n k'a f'aw ye ala barika la n'aw ka soutien n'aw ka duwawu yanni transition in ka ban a bɛ maliyɛnw ka hɔrɔnya n'u danbe a b'a segin a ma cogo di an ka kɛlɛkɛcɛw les forces armées maliennes u bɛ ka baara min kɛ bi kalo 1 kɔnɔ a ye terroriste base hakɛ min détruit terroriste hakɛ min sara a ye hakɛ min minɛ a ye kɛlɛminɛw minnu mɛn'u bolo a ka ca ni min kɛra san 10 kɔnɔ donc ka mali soldat fo ka mali l'armée fo minnu b'u ni di pour que mali ka se k'a kisi an tɛ ɲin'u kɔ jamais maliyɛn tɛ ɲin'u kɔ k'o kuma f'aw ye k'a fɔ k'u b'a fɛ k'an ka taa élection la an ma ban élection ma o mais élection tɛ ko ɲɛnabɔ o ni lakana tɛ yɔrɔ min na a bɛ taa élection la cogo di fo lakana ka sabati b'a fɔ services sociaux de base école administration kɛnɛyasow fo ka se niveau dɔ la pour que ka se ka élection organiser maa o minnu b'a fɔ ko ka élection kɛ sisan parti ɲɛmɔgɔ minnu bɛ Bamako u bɛ ko élection ka kɛ sisan a si tɛ yen min bɛ se ka taa élection ka k'a yɔrɔ la u b'o kuma fɔ dɔrɔn pour que ka gouvernement jouer n'a ka baara la an ko an ye ko caman ye diɲɛ kɔnɔ Afghanistan communauté internationale ye 120 k'u bɛ élection organiser u m'u bali bɛɛ y'a ye télévision la a sera yɔrɔ dɔ la y'u ka minɛnw cɛ ka taa fo afghan bɛ boli k'u accrocher avion la parce que u t'a fɛ k'u t'u ka jamana kɔnɔ pourtant u tun bɛ élection organiser o yɔrɔ la a bɛ san 20 bɔ donc élection t'a bɛɛ ɲɛnabɔ mali yɛrɛ kɔnɔ san 30 an bɛ élection organiser est ce que o y'o bali coup d'état ka kɛ est ce que o y'o bali lakanabaliya ka sinsin mali kɔnɔ donc élection t'a ɲɛnabɔ f'an k'an sigi ka kɛlɛminɛnw di an ka l'armée ma ka l'armée soutenir a ka lakana lasegin mali la fɔlɔ yanni an ka se ka fɛn wɛrɛ kɛ président ko a ka baara de ye nin donc a bɛ min ɲini aw fɛ duwawu ni soutien parce que baara to ale bɛ se a la gouvernement bɛ se a la an ka soldats bɛ se o baara la mais an b'a fɔ a ka soutenir a ka duwawu k'a ye ko n k'o ci de f'aw ye maa o minnu bɛ ka sanction ta k'u bɛ na mali indépendance n'a hɔrɔnya bɔsi a la an ko u tɛna sira sɔrɔ maliyɛnw y'a yira janvier kalo 14
u ye marche minnu kɛ yɔrɔ bɛɛ la segukaw fana y'u ka marche kɛ o y'a yira ko maa tɛ se Mali la gouvernement in président de la transition Ala ni Maliens u bɛ aw de bolo u bɛ Ala de bolo u bɛ Maliens bolo maa o maa ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ jamana ɲɛmɔgɔ o ɲɛmɔgɔ min bɛ kɛnɛma ou bien a bɛ Mali kɔnɔ min y'a ŋaniya k'a bɛ transition in dafiri ka Mali hɔrɔnya danbe bosi a la ka Mali lamalo Ala tɛ sira d'a ma Ala tɛ sira d'a ma Ala tɛ sira d'a ma n'a y'i sinsin o kan fana n bɛ t'o k'a fɔ Ala b'a malo Ala b'a malo Ala b'a malo maa si tɛ se Mali la parce que Mali ye duwawu jamana de ye maa si tɛ se aw la parce que aw ye duwawudenw de ye mais f'aw ka aw tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'a ye n tɛgɛ di ɲɔgɔn ma maa si tɛ se an na n'u kun bɛ se an na a bɛ san 10 bɔ u bɛ ka Maliens faga mais Maliens denw sɔrɔla bi min y'a fɔ k'a bi jɔ ka Mali danbe n'a hɔrɔnya segin a ma président de la transition b'o baara de la an ka problème bɛɛ dɔ ye olu tɛ se an na parce que ale tɛ sira ɲuman ale tɛ sira d'u ma u tɛ se an na parce que peuple banko président ko n ko foli de se aw ma k'a fɔ aw ye aw ka da aw yɛrɛ la aw ka da an ka sɔrɔdasiw la an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn minɛ an kana ɲɔgɔn janfa n'an tor'o la yani kalo damadama Ala barika la lakana bɛ segin ka na Mali 80% du territoire o bɛ libéré n'o libéré la élection bɛ sɔrɔ ka kɛ pour que président kura min bɛ na baara kelen de ka sɔrɔ a bolo ka jamana développer ka école développer ka dunkafa développer ka kɛnɛya développer ka Mali développer parce que o b'a sɔrɔ lakana a sabatira jamana kɔnɔ kɛlɛminɛn minnu b'an armée bolo a bɛ se ka mago ɲɛ pour que a bɛ se ka jamana développer pour que hami wɛrɛ ka sɔn a sɔrɔ a la jamana développement kɔfɛ donc o hami de bɛ Hasimi Goyita la bi o hami de bɛ gouvernement de transition la an nana ka duwawu ɲini aw fɛ aw ni ce aw ni baraji n bɛna sira ta sisan n bɛ min ɲini aw fɛ aw kana yɛlɛma don programme la ma artiste minnu kan ka dɔnkili kɛ mɔgɔ minnu kan ka kuma a y'u to u bɛɛ ka kuma parce que ne bɛ taa baara min na sisan aw de ka baara don parce que président ye wele baara min na baara min don a ka danaya de y'a kɛ ne bɛ taa n'o tɛ a bɛ se k'a kɛ k'a sɔrɔ ne tɛ o donc n bɛ min ɲini aw fɛ n bɛ hakɛto ɲini aw fɛ aw kana wuli ka bɔ aw ka place la mais dɛsɛra minnu a y'a ka programme continuer f'a ka se a dan na n bɛ duwawu ɲini aw fɛ a ka sira d'an ma hakɛto b'a la sali ala Muhamadu. Bien, ni tun ye Choguel Kokala Mayiga